Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn danti foli min na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka ani sahaba bɛɛ foli min ta ni dilen ko aw ma émission tako fɔlɔ hakili la aw y'o filɛ wa minnu fana m'o filɛ olu ka tako filanan filɛ o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila mɔgɔ min ma o ye Untu Kibe Madame Tunkara n'ale ye maɲɛbagaw ka ɲɛmɔgɔ ye maɲɛbaga groupe minnu farala ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛmaa don Untu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ale bɛ Kinibolo fɛ Numankuru yanfan fɛ ale ye Madame Jakite Juma Sila ye Juma Sila ale fana ye maɲɛbaga belebele ye ka bɔ Kita Filadugu a bɛ Bamakɔ yan nin wagati in na donc an b'a yɛrɛ fana fo an ka wele jaabili la n y'a fɔ émission tako fɔlɔ kɛra an bɛ ka kuma fɛn jumɛn kan fɔlɔ ani filanan in bɛɛ la o de ye bɛnbaliya min bɛ an ka furudenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin furu anw denw minnu ye furu kɛ n'an dɔgɔnin minnu ye furu kɛ n'u furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya ale cayalen bɛ kosɛbɛ ayiwa an ko an bɛ ɲininkali de kɛ sisan est-ce que an denmuso minnu bɛ taa la furu in na parce que caman bɛ plaigner ni musomanw ye i komi caman bɛ plaigner ni cɛmanw fana ye nka bi ta bɛ musomanw de kan an ko est-ce que an denmuso minnu bɛ ka taa furu la u labɛnna ka ɲa kɛrɛnkɛrɛnnenya la yanni u furudon cɛ wa parce que mɔgɔ ma labɛn fɛn min kama o ka gɛlɛn donc an bɛ ka masala o de kan bi n'o ye mésentente au sein des couples. Les jeunes filles sont-elles suffisamment préparées aux réalités du mariage? Ni Ala sɔnna ni Ala ye min kɛ an garijɛgɛ ye tako filanan in fana na an na jɛ ka walawala ɲɔgɔn fɛ Untu an ye émission tako fɔlɔ bila yɔrɔ min na an bɛna filanan ta yen est-ce que n'an ye jateminɛ kɛ an ko est-ce que an ka denmusow maralen don bi i komi anw marala an mansaw fɛ cogo min na wa est-ce que an bɛ k'an denw mara ten an tɛmɛn'o kan mɛnna den kɔni marali an tɛmɛn'o kan an ɲana den kɔ Matu Ala yɛrɛ ye muso da k'a kɛ fɛnba ye k'a ka sabali dugukolo in kan ni nafa bɛ sabali de la muso dɛsɛr'u dɔrɔn de la n'i ye den wolo ni den kɛra président ye a ka di ye n'a kɛra ministre ye a ka di ye a bɛ sɔrɔ gansan wa den t'i ɲɛ abada fo ba ka degun Ala yɛrɛ de y'o kɛ ba ye fo ba ka sɔn degun min ma n'i degunna wallahi bɛ den min wolo Ala bɛ yeli d'a ma muso tɛ tɔɔrɔ Ala fɛ gansan i b'a sɔrɔ sababu dɔ de b'a la donc fo musow k'o bila u kun na muso ka tɔɔrɔ a ka ko muso fɛ muso dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'i ye sɛgɛn min kɛ n den tɛ se k'o kɛ n ɲɛna e ye sɛgɛn min kɛ n'e den ɲɛna e ko e den kana sɛgɛn a bɛ taa min wolo o fana ka ɲa o fila bɛ ɲa wa muso dara sɛgɛn dɔ kama han parce que i bɛ fɛn min wolo fo Ala ka barika don la o de ye e yɛrɛ ka Ala deli ye donc n'e sɔnna dɔrɔn Ala bɛ sɔn i ye donc an bɛ min fɔ musow ye sabali de bɛ fɛ ka dɔgɔya u bolo musow ka sabali u ka muɲu an ka kɔkumaw bila an ka baara kɛ n'an hakili ye an ka furu ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn danti foli min na an b'i sigi an ɲɛsin Juma ma Juma e bɛ se ka mun de fɔ an ye an n'an denw cɛla mara cogoya kan est-ce que an bɛ k'an denw mara komi an marala cogo min a cɛ ka jan ɲɔgɔn na an ka maraw cogoya ni bidenw ka mara cɛ ka jan ɲɔgɔn na parce que munna anw baw sɔnna ka sɛgɛn ni ɲami k'u kɔnɔ anw y'olu ye sɛgɛnw kɔnɔ k'a ye k'a fɔ wagati dɔw kɛra ka nɔgɔya
donc anw y'a faamu sɛgɛn mana gan ni sɔnna k'a kun a kɔfɛ i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ mais n'i ko k'i tɛ ɲani kun fɛn fɛn na hali n'i bɛ wari de ɲɛ hali jago n'i ma fɛn fɛn diɲɛ fɛn fɛn n'i b'a daminɛ n'i ma sɛgɛn a la i tɛ nafa sɔrɔ a la o bɛ cogo min na furu y'o de mais e ka don furu kɔnɔ ten ka furu ta dibara da la k'a nanama sumalen sɔrɔ k'e ka tila k'o tɔnɔ sɔrɔ o tuma minnu bɛ sɛgɛn olu ye mun kɛ furu yɛrɛ ye sabali de ye munnu tɛ dɛ sabali munnu kɔrɔ de ye se foyi tɛ ne dabali tɛ ɲɛ n bɛ ala minɛ ten b'a kun mais a tɛ ka bɛn ma dɛ sabali kɔrɔ de ne bɛ sɔn a ka kɛ n'a ka bɛn ma ko furu ala ko furu ala kira ko furu ne fa ni n baw sɔnna ne yɛrɛ b'i ɲɛma da olu ma n bɛ sɔn jasa ala ka don dɔ la résultat di ne ma n'i ma sɔn o ma walahi i tɛ don dɔ la tɔnɔ fɔ i t'a sɔrɔ ne b'a fɔ bidenw ɲɛna ka sabali u k'u sigi k'u mansaw lajɛ foyi foyi tɔnɔ ɲuman tɛ sɔrɔ n'i ma segin a la mais nin tɛ kɛ ne la nin tɛ fɔ ne ma nin tɛ bɛn ne ma ko duman caman bɛ taa k'i da ba ta tɛ ku i la buran ta tɛ ku i la burankɛ ta tɛ ku i la nimɔgɔninw ta tɛ ku ne na fo nin bɛɛ lajɛlen ka k'i la a bɛɛ ka ku i la a bɛɛ ka bɛn i ma don dɔ la i b'i sigi i b'a ɲɛfɔ i b'a tɔnɔ sɔrɔ ne baden y'a fɔ cogo min na ala de ye furu dan ala k'o min n'i banna ma dɔrɔn i banna i yɛrɛ de ye halisa ala ka hakili ɲuman di bidenw ma ala ka hakili ɲuman di baw yɛrɛ ma n'o y'anw yɛrɛ ye ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma ala k'a ɲɛ an bɛɛ bolo ala k'o dugawu minɛ amina yarabi ayiwa Untu n'i ye jateminɛ kɛ i komi an y'a fɔ kuma kɔnɔ cogo min na denmisɛnnin furu ninnu caman bɛ yen don o don ni muso tɛ so don o don cɛ bɛ weleli kɛ n'a ma furubolo ma wele a bɛ muso somɔgɔ dɔ wele walima i b'a sɔrɔ don o don mɔgɔw b'a fɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'a y'a dabila ne ko bɛnbaliya in mun de bɛ na n'a ye u ka bɛnbaliya kun ye sigi ka baro kɛbaliya de ye wa sigi ka baro t'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya in bɛ sɔrɔ o de fɛ wa walima musaka ko de bɛ na ni bɛnbaliya in ye wa o si tɛ ɲɔgɔn bonyabaliya bɛnbaliya in sababu y'o de ye wali kelen u tɛ ka labɛn ka kɔn furu min ye k'u lafaamuya yanni u furudon cɛ a sababu ye o de ye wa walima hakili ka taama nɔfɛ su batobaliya a cogo la o de bɛ na n'a ye e yɛrɛ bolo fɛn jumɛn de bɛ a to denmisɛnnin ninnu ka furu u si lafiyalen t'a kɔnɔ ala ni bɛnbaliya y'a sababu ye Matu Jalo nin kuma diyara n ye denmisɛnw ka bɛnbaliya i yɛrɛ ye kun fɔ sisan nin bɛɛ kun b'a la denmisɛnninw mara dɔgɔyar'u bolo sigi ka fɔ t'u bolo an y'o fɔ sisan ka tɛmɛ fo muso ni cɛ a ka sigi ka kuma ka baro kɛ ni dugu jɛra muso kan ka fɔ a cɛ fɔlɔ de ma i ni sɔgɔma hali ni kɛlɛ bɛ yen e y'a fɔ ka dugawu k'a ye dugu jɛ o jɛ e b'a fɔ ka dugawu k'a ye kɛlɛ bɛ ban fo a ka sigi de ka kuma bon muso kɛra cogo o cogo e tɛ se ka bonya cɛ fana ma cɛ de ye sotigi ye bon cɛ fana kɛra cogo o cogo e de ye muso bɔ a faso kɔnɔ a ka ko bɛɛ b'e de kan i kan ka dumuni i kan ka fɛɛrɛ bɔ a kan ka taa dɔ ɲini bari an bɛ jamana min kɔnɔ bi maa tɛ se maa kungo kɔrɔ an musow yɛrɛ de ye kungotigiw ye kungo o kungo bɛ yen n'a ka jugu an musow de b'a bɛɛ kiri ye sinɔn cɛw ta ka nɔgɔ kungoko in na mɛnɛ kungoko in bɛɛ b'an musow de bolo an ka kɔɲɔ kɛ ka s'a dan na ka uniforme tan tigɛ anw de b'a bɛɛ kɛ donc i bɛ se ka taa dɔ kɛ mais i don kuma i k'a dɔn i bɔ kuma i k'a dɔn cɛ ka wulila sɔgɔma joona n'i bɛ taa 8 heures wuli kabi 5 heures walima 4 heures cɛ ka si dilan ka kongo cɛ ka datakako ka ɲɛnabɔ
i yɛrɛ denw doncogo n'u bɔcogo i k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn i ka sɔrɔ ka t'i ka baarakɛyɔrɔ n'i nana i bɛ temps min sɔrɔ cɛ ka surafana ko i k'o kɛ i k'i sigi cɛ fɛ ka baro dɔɔnin kɛ i ka sɔrɔ ka t'u da e bɔra baarakɛyɔrɔ la dɔrɔn e donna e taar'i da e wulila ka bɔ i si dilan kan e ko baarakɛla ka fɛn bɛɛ kɛ e yɛrɛ bɛ tɛmɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la o kuma ka ca dɛ dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɛ cɛw man ɲi musow yɛrɛ man ɲi dɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na sinon ni cɛw kɔni cɛ mana ban dɔrɔn o ye bannen ye hali ni y'i kun kɛ sanu den kelen kunsigi den kelen o t'o lajɛ tun o ɲɛ bɛ min na sa o ɲɛ b'o de la o ɲɛ tɛ sokɔnɔta foyi la cɛw man k'o de kɛ musow dira a ma a y'u dumuni a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la a ka so kɔnɔ. ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn n ɲinɛna kelen kɔ ou bien n'a y'a sɔrɔ keleya de fana b'u bila a la. Matu n bɛna min f'i ye cɛ ka musoko tɛ cɛ yɛrɛ bolo jogojugu ye o cɛ jogojugu t'a ka musoko ye an k'o fɔ k'o bila jogojugu tɛ cɛ ka musoko ye cɛ ka muso jogojugu ye min ye i b'a dɔn wa cɛ min tɛ nasɔngɔ d'a muso ma n'a t'a muso dumuni n'a mago t'a denw na o de ye cɛ jogojugutigi ye sinon cɛ yɛrɛ keleya tɛ fɛngɛ ye bon mɔgɔ bɛ keleya mɔgɔ la keleya bɛ hakɛ la o keleya bɛ cɛ la hakɛ la cɛ bɛ ta ye dɛ n to cɛ dɔw ka keleya tɛgɛminɛɲaka de don bon o ye cɛmisɛn ye cɛ ka te ka ca cɛ ye 3 ye bon cɛmisɛn bɛ yen cɛ keguman bɛ yen cɛmisɛn o de ka keleya ka sabanan don bon faw don u ka hakɛ to cɛmisɛn bɛ yen cɛ keguman bɛ yen bon cɛ dɔw bɛ yen olu lalonnin don dɔɔnin donc mɔgɔ tɔw ka kow bi dan hakɛ min olu ta bi tɛmɛ o bɛɛ kan mɔgɔ ni muso kan ka fɛn fɛn fɔ bon cɛ kegumanbaliya o b'o lase o bi tɛmɛ yen bɛɛ kan donc o de ye problème ye cɛmisɛn o bi keleya hali a muso balimakɛ la a b'a fɔ ko a muso badenkɛ de ye nin ye a b'a dɔn a muso badenkɛ de ye nin ye a bɛ keleya la i y'a dɔn keleya dan y'o ta ye donc n bɛna fɔ musow ye ala y'a bɛn ni cɛ o cɛ ye a y'a jogo ɲɛɲini k'a jogo dɔn k'a mara n'a jogo ye. ayiwa madame Jakite ni ɲininkali kelen don keleya o de bɛ na ni bɛnbaliya in ye denmisɛnninw couple la wa walima sigikafɔbaliya manque de communication o de bɛ na n'a ye wali kelen musaka ko problème de bɛ a to u tɛ bɛn wa walima ɲɔgɔn bonyabaliya o de b'a to u tɛ bɛn walima u ma labɛn furu min kama yanni u furu wagati cɛ labɛn min ka kan ka d'u ma u ka furu faamuya o de ma kɛ wa wali kelen su batobaliya hakili ka taama nɔfɛ o de bɛ na n'a ye e yɛrɛ bolo a cause ye jumɛn ye. Sira Alimatu ne filɛ ka nin fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye cause dɔ ye wa cause ye nin bɛɛ ye n badenmuso y'a fɔ cogo min na cɛ dɔw bɛ olu bɛ keleya keleya mana don ko la i bɛ taa sɔrɔ muso ka baara n'a tagabolo nka i bɛ taa sɔrɔ a tɛ kolankolon na baara n'a tagabolo don bon cɛ dɔw ka keleya fana a b'u dan cogo yɛrɛ de la bon n'o bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuya a sɔrɔ man di aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ na ni bɛnbaliya ye parce que ale ka tagabolo ani e tɛ k'a faamuya i ka faamuyali cogo e bɛ k'a faamuya i ka faamuyali cogo la cogo min na u tɛ kelen ye o bɛ na ni bɛnbaliya ye bon e filɛ ka hali sokɔnɔna ta min fɔ mɔgɔw ka hakɛ to an filɛbagaw ka yafama yɔrɔ la sokɔnɔna ta côté a bɛ o défaut belebeleba bɛ muso dɔw yɛrɛ la parce que ni muso dɔw ni cɛ ko ni donni ni ɲɔgɔn cɛ tile fɛ ni nɛn bɛ kɛlɛ o hali mɔgɔ ni mansa n'aw bɛ ɲɔgɔn kan aw bɛ fili ɲɔgɔn ma mais n'o tɛmɛna e ni cɛ i bɛ mandiya kɔrɔbɔw kɛ su kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛ
kɛwale dɔw ta ko o n'o don ɲɔgɔn na olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o bɛ na ni bɛnbaliya caman fana ye cɛ ni muso cɛ muso caman b'o kɛwale kɛ i n'a fɔ o bɛ sɔrɔ cɛw yɛrɛ fana fanfɛ cogo min na cɛ caman fana bɛ yen n'u bɛ kulonkɛ la a bɛ yafa ma n faw ni n balimakɛw bɛ ka yafa ma ani furuɲɔgɔnw n'u bɛ kulonkɛ la kɛnɛ ma sokɔnɔta kuma dɔ la u bɛ na a kɛwale yira a la so kɔnɔ sokɔnɔ na u b'a kɛwale yira muso la so kɔnɔ parce que u bɛ kulonkɛ la kɛnɛ ma o bɛ yen bɔn fɛn fana ye muso ka ladamubaliya b'a kɔnɔ n'i ye ma mara min sɔrɔ i faso kɔnɔ e tɛ se ka na yɔrɔnin kelen k'e b'o mara karabaw bɛnbaliya caman fana bɛ na n'o de ye marabaliya min den dɔw ni marabaliya min bɛ bɔ so u bɛ n'o marabaliya kelen de kɛ furuso kɔnɔ ɔ cɛ ladamunen don e ma ladamu aw tɛ taa ni ɲɔgɔn ye aw tɛ ɲɔgɔn faamu dɛ a bɛ komi muso maralen dɔw fana bɛ na i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw fana bɛ yen mara t'u bolo mɔgɔ fana tɛ yen mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ kɔrɔla la dɔw bɛ yen nɔ buranw n'u ɲɛ bɛ denkɛ la kɛwale dɔw la u bɛ denkɛ wele kɛrɛfɛ u b'a fɔ e bɛ nin ko min na nin dabila nin man di ne waliden de don ɔ bɔn n'o fɔbaga tɛ den cɛman dɔw fana bolo so kɔnɔ o ɲɛ b'a la dɛ mɛ den cɛman ka sɔrɔ kama dɔw natalen dɔ la u tɛ se k'a fɔ den ɲɛna i bɛ ka nin min kɛ a man ɲi u b'u sigi k'a lajɛ den bɛ kɛwale dɔw kɛ muso la u tɛ se ka kuma donc n'a ma bɛn muso ma bɛnbaliya bɛ na nin bɛɛ b'a kɔnɔ donc ne yɛrɛ bɛ nin bɛɛ ta k'a bila mara yɛrɛ de minɛn kɔnɔ mara dɛsɛlen dɛ ne bɛ nin bila o de minɛn kɔnɔ parce que ni mara tɛ yen nin bɛɛ de bɛ kɛ ala ka hakili ɲuman di amina yarabi ayiwa an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'o de fɔ an filɛbagaw bɛ u ka tɔmɔta tɔmɔ kuma ninnu kɔnɔ u ka faamuyali sɔrɔ kuma ninnu kɔnɔ ka tila ka baara kɛ ni kuma ninnu ye parce que bɛɛ wuli kuma de y'i ka sɔgɔmada ye dɔw ta taara ka dan kɛ wa dɔw yɛrɛ fana bɛ se ka kunbɛn minnu bɛ se ka kunbɛn olu k'u jija an ka se ka fɛɛrɛ kɛ denmisɛnnin ninnu u ni ka lafiya n'o tɛ furu dɔw bɛ yen denmisɛnnin furu la maɲumako dan don walayi donc fɛnw de don ninnu dabɔkun de ye dɔrɔn ka se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye o kɔfɛ juma n tun da sera a ma ko cɛ dɔw bɛ yen k'u bɛ ban cɛ banni muso caman bɛ yen i bɛ to maɲumako ni yɔli la i t'a dɔn i bɛ taa kɔrɔn fɛ wa i t'a dɔn i bɛ taa tilebi fɛ parce que cɛ murutira penten kelen minɛ cogo foyi t'a la i de foyi t'an kɔnɔ ne ko ni cɛ murutira muso bɛ se k'a minɛ cogo di a y'aw jɛya n ye aw fila bɛɛ ye maɲumbaga kɔkɔlenw de ye aw fila bɛɛ ye maɲumbaga jolenw de ye wa nin dalilu bɛ aw bolo aw bɛ se ka fɛn fɔ denmisɛnninw b'u ka tɔmɔta sɔrɔ min kɔnɔna la ni cɛ banna muso ka kan ka mun de kɛ walasa ka se ka cɛ kɛ a ta ye hali bi ka cɛ lasegin a kɔ a dusukun ka jigin funu in ka ban u ni ɲɔgɔn cɛ juma ne filɛ cogo changera dɛ ale kuma taara numéro jan de la ayi kuma ma taa numéro jan na baro bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye na ni ɲininka i t'a sɔrɔ a kɔnɔ i ka ɲininkali diyara n ye cɛ waraba muso waraba a fila tɛ bɛ dangan kelen na banba farimanba fila tɛ bɛ dangan kelen na fo dɔ ka da jɔn ye dabaga ye muso cɛ ka kɛ sotigi ye e ka kɛ sotigi ye aw fila tɛ se ka bɛn so kɔnɔ ne b'o yɔrɔ minɛ ta k'o di musow de ma muso de kan ka sabali n'i y'a dɔn k'a fɔ i cɛ diminen don wagati min na walayi ni mɔgɔ mɔgɔ sigira furu la ka se san 3 san 2 san 4 ma i b'a minɛ cogo dɔn fo n'i tugu n'i y'a dɔn i cɛ diminen don wagati min na o ka wagati ka k'e dakuma ye e yɛrɛ b'a dɔn a diminen don ko min na jo t'a bolo mɛ jo bɛ e de bolo i kunkolo la baara i ka keguya n'i b'i ka furu fɛ i bɛ fɛ ka sigi denninw kɔrɔ i bɛ fɛ ka tɔgɔ duman di fa ni baw ma i bɛ fɛ ka ala ta kɛ sabali walahi muso n'i taara i ɲɔgiri bolo k'i bolo fila da i kɔ ka yafa deli cɛ ye fugariya tɛ lagosili tɛ a bɛ barika yɛrɛ de don i ka ko tɔ la hali n'a y'a sɔrɔ cɛ kati ka gɛlɛn ala yɛrɛ bɛ cɛ kati nɔgɔya ala bɛ cɛ kɛ mɔgɔ nɔgɔma ye ka sababuya kɛ kɛwale min bɛ e yɛrɛ la ne b'a fɔ an denw ni n balimamusow yan
an ka sabali ni cɛ diminen bɛ wagati min na an k'an dusu da wagati la an k'a jateminɛ minnu man d'an cɛw ye an k'a lajɛ k'a dɔn k'a to yen mais e b'a dɔn min man d'a ye e bɛ k'a kɛ ni sitanɛ nana i t'a fɔ k'i ma dabɔ a kama dɛ i y'a dabɔ a kama parce que e b'a dɔn min man d'a ye e b'a sira kan donc ne b'o yɔrɔ fɔ musow ɲɛna pour que an ka sigi an ka furu la an denw ka sigi u ka furu la u ka sabali u k'u da mɔgɔ mɔgɔ n'i da a bɛ ɲɛ i bolo mais nin tɛ kɛnɛ la nin tɛ fɔ ne ma walahi a bɛ tiɲɛ i bolo an ala ka hakili ɲuman di musow ma ne bɛ nin yɔrɔ kɛ dali dɔrɔn de sabali muso ka sabali ka sɔn k'i buranw minɛ o minɛ cogo la furuɲɔgɔnw minɛ o minɛ cogo la cɛ minɛ a minɛ cogo la musoya ye gundo de ye mais gundo gɛlɛn wɛrɛ tɛ ladon cogo ɲuman dɔrɔn de don n'i sera k'i cɛ ladon ka ɲɛ dɔrɔn a bɛ k'i ta ye cɛ mago b'o dɔrɔn de la. ok an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na Bintu cɛ banni cɛ murutilen cɛ kɔ donni a bɛ segin cogo di. Matu ni cɛ banna dɛ ni cɛ murutira a murutira Matu yanni a ka se cɛ ba ma n y'a f'i ye n ko cɛ ye saba ye muso ni furula cɛ o cɛ ma i ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ni cɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i b'a dɔn ni den b'i bolo n'a kɔnɔ y'a dimi muso b'a dɔn k'a fɔ a den kɔnɔ b'a dimi a b'a lajɛ de o a b'a dɔn de k'a fɔ den kɔnɔ b'a dimi o ni tulodimi b'a la muso b'a dɔn donc cɛ ko bɛ ten de sisan cɛ ni muso fɔlɔ taw tɛ kelen ye fɔlɔ cɛ bɛ miiri muso di cogo la a ma ko dɔ bɛ ko dɔ la a t'a kɛ a di cogo bon sisan e ni ne bɛnna kari de kun na an ye ɲɔgɔn furu donc hinɛ t'o la di cogo t'o la donc o furula cogo min o bɛ mara cogo de la o bolo donc o ni dira maa min ɲini k'i di maa min ma bon o bɛ miiri cogo min ani a ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min miiriw tɛ kelen ye dɛ donc musow ka cɛw ɲɛɲini k'u ɲɛdɔn n bɛ min fɔ musow ye u ka sabali u k'u dusu suma n'i yɛrɛ ko fɛn min ka di i ye o ye fɛn o fɛn k'i la sa i k'o ɲini e ko a ka di i ye ka ban e bɛ diyaɲɛ furu de la ayiwa wagati ale sɛbɛkɔrɔ kurun na folikan min b'i bolo Bintu walasa ka émission kuncɛ. Ne bɛ folikan kelen min fɔ Musa Side ani Ba Cani den n sigira réseau fɛn sanfɛ b'a barikada Umu Jara Ba Cani den ani dɔgɔtɔrɔ den ni Kafuri Awa den ne ka sababu Bamakɔ sababu n'i y'a kɛ fila ye Umu ta ye fɔlɔ ye n b'a barikada Ala ye min kɛ o b'a bɔ bi k'a sɔrɔ n ma hinɛ n yafara ma badabada yafa n'o bɔra yen n bɛ Bamakɔ hɔrɔn bɛ fo Matu Jalo k'i yɛrɛ fo sababu ɲuman Umu Jara ka sababu de y'an se ɲɔgɔn ma hali bi an b'o jɛ kɔnɔ n b'i yɛrɛ fo k'i barikada an bɛ cɛba min ka so kɔnɔ an b'a fo k'a barikada Sirifi an b'a wale ɲuman dɔn Ala k'an bɔ a nu ma n'o bɔra yen n bɛ n ka maɲumatɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo maɲumaga groupe min bɛ n bolo n b'a bɛɛ fo ka barikada k'a ta mɔgɔ fɔlɔ fo mɔgɔ laban n bɛ bɛɛ fo ni n badenmuso yɛrɛ bɛ yan n bɛ foli las'a ma ka barikada kɛ jatigi ka ca ni k'i bɛ dɔ t'a bolo ka dɔ bila dɔ b'a fɔ bi a ye n tɔgɔ fɔ sini a ma n tɔgɔ fɔ donc ni jatigi bɛ fo Bamakɔ jatigi bɛɛ n b'a bɛɛ fo. Ayiwa diyara n ye Madame Jati. Alhamdulilayi émission kɛra a diyara n ye Seyda Ramatulayi an b'i fo kosɛbɛ ka foli kɛ k'a lase Usmani Sherifu Madani Ayidara ma k'a ka duwawu k'an ye an mago b'a ka duwawu la ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo tuguni ka n furuyɔrɔ fo kosɛbɛ ka n furucɛ ɲuman fo n'i y'a mɛn an ka baara in ma nɔgɔ n'i bɛnna ni cɛ ɲɛngo ye i tɛ se k'an ka baara in kɛ mais ne bɛ Ala fo n bɛ n furucɛ fo
ɲɛngo tɛ hasidi tɛ ne cɛ ka ɲi kojugu n b'a fɔ kosɛbɛ ne ka fulakɛ ka filadugu bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ filadugu ka bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la filadugu ADF ka foli belebeleba kɛ k'a las'u ma alimami den n'a ka jama Ibrahim Diallo Brésil ambassadeur a n'a ka jama sanuma ADF kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen fo Madu Goshe n'a ka jama k'a bɛɛ lajɛlen fo ka jatigi cɛman ni musoman bɛɛ fo Ala ma jatigi jugu di ne ma Ala ye ne sɔn fɛn fɛn na a bɛɛ kɛra ɲuman ye n b'a bɛɛ lajɛlen fo ka fasoden ɲuman belebeleba fo n'o ye sanu lili ni wari lili ye Isufu Sanogo n b'a fɔ kosɛbɛ Ala k'a sara n'a ka fasoden ɲumanya ye k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo Ala ka jamana ye Ala k'a basigi merci beaucoup Ala k'a diya merci ayiwa ne balimaw Ala ye min kɛ aw tulo garijɛgɛ wulada in na o de ye nin ye ayiwa ka hakɛto dafalen ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sabula kuma ma nɔgɔ den bɛ biya tabaga bolo fɛn bɛɛ b'a den bange kuma b'a ba bange n'a y'a sɔrɔ fɛn bɔra an da a ma bɛn niveau ni ma an bolo fila b'an kaw ye a ka yafa ma a ka dɔn k'a fɔ anw ta an dilanni ɲinina de don an tiɲɛnikɛla tɛ fiyewu o tuma na Ala ka an bɛn sahaba ma an bɛ an fa fo an bɛ an ɲɛ jɔyɔrɔ fo a n'an karamɔgɔ a Seyid Usumani Sherifu Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka fara a kanubaga bɛɛ lajɛlen kan diɲɛ seleke naani kan n'a la aw ka foli ni ta ni belebeleba a bɛ Sherifulaya TV kɛnɛ kɔnɔ o tuma an bɛ k'an bɛɛ bolo da ɲɔgɔn ye ni Masa Rahmani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sigi wɛrɛ la a k'an bɛn inshallah.